ne fa tun b'a fɔ n ye ko i ye maaba gulɔmi don maani na cogo o cogo a tɛ se ka maaba ko la i m'a dɔn jamana ka bon o bonya kama wulada in na M5RP comité stratégique u ye sariya min labato ni o sariya ye jumɛn ye jɛkuluba min n'a sigira ni o ye M5RP k'a ta sigi don na depuis le 5 juin 2020 ka na bila an bɛ don na fɔ bi a bɛ baara kɛ ni taabolo dɔw de ye taabolo minnu b'a la ni jama jɛra ka bɛn min kan an ka réunion tabaliw kan an b'o kuma don maa dɔ da a bɛ bɔ k'o lase ko daminɛna ten fɔlɔ de ɲɛmɔgɔ kuma ta ko karisa e de ye président ye kuma lasela de tun bɛ an bolo an bɛ décision ta an tun b'a bɛɛ ta de ni jama bɛnna min kan dɔw yɛrɛ bɛ k'a la kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya an tɛ ɲɔgɔn faamu i n'a fɔ tɔnjɛkulu de farala ɲɔgɔn kan ka M5 sigi an bɛ ci da se ciden bɛɛ ma ko bɛɛ ka segin ka t'i ka tɔn ba kɔnɔ ka taa ɲininkali kɛ an ye débat kɛ nin ko in kan an bɛ ɲɔgɔn faamuya la yala tɔn ka hakilina ye jumɛn ye o don tɛmɛna o la degun min bɛ yen n'a bɛ jɛkulu kɔnɔ depuis wagati la ni ko mɛnna an y'a ɲini k'a dilan hakilimaya kɔnɔ bonya kɔnɔ bɛn kɔnɔ nka bamananw ka kuma don ko dosokɔrɔ a t'a senforo ko dabila k'a b'a buranna la parce que dɔw ka ɲɛnɛmaya bɛɛ olu bolo olu ka sansɔrɔ sirila de ka adamadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa olu kelen ka to tɔgɔtigiya la mais ni ala sɔnn'a ma tiɲɛ a bɛ nkalon bɔ k'a bin hali k'u jan tɛ o la wulada in na lajɛ in a wolola kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye sabula M5RP ne delila k'a fɔ n ka kuma la n ko maa si ta tɛ tɔn ye jamanadenw ka hakilina de don hakilina min ye yɛlɛma ɲini o yɛlɛma sira kan caman kɛra caman tora ka kɛ nka bi an bɛ wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maloyala ko don k'a fɔ jamana wagati min na jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ye wele da ko Mali bɛnbaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u ni na ka dɔw bɔ u sigida la ko bɛnbaliya in k'a kuma tɛ taa fɔ diɲɛ fan si tuguni a bɛ fɔ Mali de kɔnɔ yan wa maliyɛnw de b'a kuma fɔ wa k'a ɲini maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o wagati kelen M5RP ye danaya da maa min kan ko a ka taa jɔyɔrɔ fa sɔrɔsiw kɛrɛfɛ jamana marali la gɛlɛya donna a ka jɛkulu kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ jama fanba a fɔlɔ welela jumɛn na M5 ka réunion an b'a kɛ alamisa o alamisa ni réunion kɛra an bɛ décision ba minnu ta ni min bɛ déclaration bɔ an bɛ presse wele an bɛ déclaration kɛ n'an bɛ ka gafe ci min na an bɛ gafe ci o la réunion kɛra an nana ye k'a fɔ jeunesse a ka ca kalo 6 ye baara kun dir'o ma mɔgɔ o baara kalifara min na o bɛ nin da don o la an nana k'u bɛna o jaabi fɔ ɲɛmɔgɔ min kun bɛ yen ɲɛmɔgɔ dangan ye ale ye wale ta ka ɲɛsin o baara in ma min n'a ma bɛn ala y'a kɛ o kuma fɔra ye k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ i n'a fɔ M5 k'a fɔ ne ye ɲɛmɔgɔ ye o tɛ sariya di e ma e kelen ka décision dɔ ta k'a sɔrɔ an ma bɛn min kan réunion na o kuma ma faamu mankan cayara alamisa min dar'o kan ni réunion bɛ yen an dabali nana ban
kana balimina anana soro ana finitigala ka no polisi o keleme ka réunion ka ro bemine amanga polisi fo u ka wuli ka jola depuis le 5 juin we bara minke ka mouvement nous bela jele encadré amo mangantia keletia futnetia moye polisi seya abdo ne tumbe retard la men nané ñi ngal ke salko entité tam kelema entité wolo flako vraiment ba ñini aw fe ay polisi la ta sabla manga foitia buba amaso o olu ko ni abo chogo la olu bi ta yani alamsa wora jamina siga me yonta ne nana do akono a décision tara ko ka nunge ko o suspend ko fe ko ge ne ko akana dusu bla hakli ni mo ko me romina aya ni anga ni mo fam sabla bi hali mo denkelen bole enseigne la to do man te ka nyeji toima akana mashi gen mo geni ma delga ke enseigne kono wati kera do ma ko do famu olu bora ako no décision tara kaba ou décision ta mbora sali kono ñemogo mimbe no président nya woni téléphone na ama jarli ke ka message ci ama message jabi o du seje entité wolo flamin bora entité tan kelena olu an wele kanga na nga ñogoni anana we réunion ke na manya M5 ga bengande na réunion ga mi ben fe minunka o de di waleya wolo flamana bon tan kelina o do nani li donc amu ga cha jamani ni ba wena o de ga cha comité stratégique là donc am benandika de fait que Bouba Traoré avec un M5G il en font avec positionnement fait et là il a Dana le troisième vice-président donc au Kosovo on va aller boy quand Dansigi avec la vice-président là donc elle est vice-président par intérim mais le M5 co berger nan beka buna kornana kana réunion président ni ñamoga na kuma antola inta kuma antola ane o baray kalfa ela ana décision ka communiquer kera mbora san kono nklara tumay ni ñamoga wele mo président nya wele maso ama téléphone ta ñe message ci a message do ben dina ngo gelami me jabu kono akai nchima anga sega sigi anga donya fo ala anga sega solution for ala tugolina ama message jabi donc nous docteur Choguel ko kala may gay ale de président ni fo aka se folo kunu aka kuma ola mo man jalaki am deserade ala mabbe il gagne ici wena kuna fulitilaw aw welela militant aw ben na wele jabi amafo ka bakada M5 RFP antu me ka baraka minka wa amina baraka minka bi kosebe o jamana yi aw ba don bembaliya min ba kono fura foyi tala fo ala mayon bala jelen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bi e kumatɔ la ko responsabilité dɔ de kalifalen don e la jamana in kɔnɔ ni e bɛ kuma ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais i man ka kuma ka mɔgɔw faga mɔgɔ i bɛ maa wɛrɛ bɛ yen ko nin y'i ta ye n'o ma maa min fa n'a bɛɛ dir'i ma a t'i fa o la ne tɛna kuma ni jɛnya n bɛna n ka kuma résumé k'a di u ka déclaration kɛ mais kuma dama dama bɛ yen olu fɔra kunun a dɔ la
an ka futur militant bi M5 fɛ n'o ye gulɔmibatigi ye a kuma ninnu walahi ni kuranɛ bi an bɛ n bolo d'a kan ni tiɲɛ ka jan i n'a fɔ kɔrɔ ani jeli M5 ko e ala bɛɛ tɛ se ka fɔ parce que ni cɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye danaya dɔ de da an kan an ka baara dɔ kɛ sutura kɔnɔ ka baara dɔ kɛ gindo la yaasa M5 ani sɔrɔsiw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na mais cɛya dɔ ye jumɛn président kɛli kan cogo o cogo kana bɔ ni gindo ye k'a fɔ sa ko cɛw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn layidu min b'aw ni ala cɛ nin ko la an ka denmisɛnnin si kɔnɔ ni M5 RFP ka comité stratégique ka danaya ye anw ye sufɛ tɔgɔma min kɛ pour que bi ka se dɔ ka gulokiba don k'a fɔ k'ale ye premier ministre ye ala k'o dɔn ne ti jɔ dɔ la jamana donna kan jamana ka gulomi sa ne bɛ se ka bɔ ka kuma k'an yɛrɛ jɛya k'an yɛrɛ justifier mɔgɔw b'a fɔ ne ye tiɲɛ fɔ mais a bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ se jamana gindo ma ne b'o tɔɔrɔ ta ka jamana to yen a ka taa ɲɛfɛ wa M5 b'o de baara kan mais n bɛ indice kelen dɔrɔn di bɛɛ y'a f'u ka kuma la n ko kuma dɔw bɛ mɔgɔw tigɛ ɲɔgɔn na o de la a kana mugu ci corbillard tatɔ la ayiwa. Akana dola maaba bi maaba ko de kɛ jamana bɛ an bɛɛ de sanfɛ jamana ɲɛmɔgɔ dilanlikɛlaw de o de la kuma min na u ye fanga ta u y'a dɔn ko nin tɔn in n'o ye M5 RFP ko jɔda b'a la don u ye baaraw de daminɛ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ cogo min dɔw ko k'ale n'u ma deli ka ɲɔgɔn ye fiyewu a donna ne de ka mobili kɔnɔ su fɛ ne ba ye Mali ka bon colonel Asimi Goïta a mago bɛ min na bi o ye cɛ de ye min bɛ donsow fɛ min bɛ silamɛw fɛ min bɛ sɛndikaw fɛ min tɛna fɔ ko ne ye jɔyɔrɔ sɔrɔ bi n bɛ n ta sara mɔgɔ la minnu y'a kɛ n na kunun min jɔlen bɛ se ka maliyɛnw wele ko a ye na an ka don da kelen fɛ ne bɛ se ka kuma su fɛ dɔ ye mɔnɛbɔ den ye mais tile fɛ ne bɛ k'o tigi digi tigɛ i k'a dɔn bonya bɛ min o la jamanadenw ni ala sɔnna a ma k'a daminɛ kunun fɔ bi n'i ko ko mouvement démocratique ɲumanw b'a la komi dɔw ma ɲɛ u bolo komi n'i ko M5 RFP ɲumanw b'a la komi dɔw ma ɲɛ an bolo jamanadenw minnu ma ɲɛ an bolo a ye yafa ma ala kama nka an bɛ jamana in jɔ tiɲɛ kan ka transition soutenir ka Mali kura ko kɛ tiɲɛ nin conférence de presse in kɔfɛ ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna wele bila bɛɛ ma an bɛna se bɛɛ ma min bɛ ko in kɔnɔ bi kelen man kan ka kalan pression b'an ka fan bɛɛ kɔnɔna na yan ala an bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan o de ka ɲi nka n bɛ zana kelen fɔ ka bɔ kuma la histoire de don ko maa ɲuman don a tatɔ la dugutaga la sokɛ b'a bolo a nana ku dɔ la a tigi b'a sen na a sɛgɛnnen don a ɲan'a ma k'a ta k'a layɛlɛ a ka sokɛ sanfɛ u ye dɔɔnin ye tagama la a ɲana min ma o y'i den k'a ka sabara bɔ ka bin
k'a ka sabara binna sotigi ko n'a ma ɲɛ jiginni ka nɔgɔn ne de ma ka tɛmɛ kan n bɛ jigin k'i ka sabara ta ka d'i ma yanni k'a segin a y'a ka so girin k'a bɛ taa sotigi b'a ka so lajɔ kan dɔn sotigi y'a ka so lajɔ a taara s'a ma a ko n balimakɛ n'i lajɔ min na n b'i lajɔ dɔ wɛrɛ la dɛ so in ne y'a haramuya e ye i bɛ taa n'a ye mɛ n b'a ɲini fɛ a kɛ ala kama kan'a fɔ maa ye k'i ye so in sɔrɔ ne la nin cogo la sinon a bɛ mɔgɔw salaya ɲuman kɛ la nin jamakulu in ka fara gulɔkibatigi kan olu de dara ne la ka ne bila sufɛ tɔgɔma la o sara de kɛra a ye kuma fɛn o fɛn mɛn mɛ ni ala sɔnna ma inshallah tiɲɛ min bɛ nkalon min bɛ ka boli ni tiɲɛ wulila a bɛ kɔ a la maliyɛnw an ka kɛ jamana fɛ foyi tɛ jamana in bɔ ni bɛn tɛ n bɛ segin a kan an mako bɛ ɲɛmaala bi min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan mɛ min t'i ta juru sara wa ni ala sɔnna a ma baara in bɛ kɛ ka t'o sira kan ala ka mali kisi an bɛ kuma di